Faransi jamana premier ministre Madame Borne ye a tɔɲɔgɔnkɛ fo Aymen Ben Abderrahmane a ka kunbɛliko ɲuman na a nisɔndiyara fɛnɛ u ni jamana fila n'o ye Algérie ani Faransi ka baarakɛɲɔgɔnma ni o dangayira ni karidenw u ka ɲɔgɔn ye dɔ kulu dɔ kɔnɔna na mun bɛ wele ko CIHN ni jamana fila ye ɲɔgɔn ye mun kɛ o jɛkulu kɔnɔna la mun ɲɔgɔnna tun ma kɛ kabi san 2017. C'est la conscience de notre histoire et des liens qui unissent nos deux peuples. C'est la preuve de notre détermination à construire une relation renouvelée entre nos deux pays. Ko ne hakili la n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ kan ka taga ɲɛ wa nin kulu mun filɛ nin de bɛna to an bɛna se ka baarakɛɲɔgɔnya kura ɲɛnama bila sen kan mun bɛna kɛ wagati jan kɔnɔna la ani mun bɛna nafa lase an fila bɛ ka denmisɛnninw ma. Madame Borne a ye nin laseli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a ka tile filanan ani a ka tile laban tagama la Algérie jamana faba kɔnɔna la. A ko ne nalen Alger ni nin minisiri jamakuluba in ye ko n kunbɛ cogoya président Tebboune fɛ ani Algérie fanga mɔgɔw fɛ ani an ka kuma nafamaw ko o b'a danganiya k'a fɔ ko an ka cɛsiri ko an bɛ fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Madame Borne ye nin laseli kɛ ni nin tun y'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka taga Faransi jamana kɔ kan. Algérie ani Faransi jamana ye hakili falen baro mun kɛ ni jamana fila bɛ ka minisiri 15 kun b'a la ko o falenna ni bolonɔ bilala bɛnkan sɛbɛn 12 la minnu bɛ tali kɛ bayɛlɛmali bɔlɔlɔko kalanko ani seko ni dɔnko. Madame Borne a ye hakilijigi kɛ ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron tun nana utu kalo tɛmɛnen ka na kuma ni Algérie jamana ɲɛmɔgɔ ye Tebboune ye yaasa jamana fila ka baarakɛɲɔgɔnya o bɛ se ka galabu kɛnɛya cogo min na ni a tun gɛlɛyalen don ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ani furukufuruku ye. U y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min na ni a bɛ wele ko déclaration d'Alger ni jamana fila bɛ y'i bolo bila a la ko u fila bɛ ŋaniya ye ko ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ danaya lakurayali kɔnɔna la mun bɛna sinsin ka baarakɛɲɔgɔnya kolo girima ani k'u hakilila to jamana fila ka denmisɛnninw na. Madame Borne ale ka kuma la.